An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ani ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati sele min bɛna lase aw ma a denkɛ na balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun kibaru min b'a daminɛ tɛnɛn don n'o ye bi ye avril kalo tile 5 ka taa bila kari don avril kalo tile 11 na farafin kalo tile 23 ye bi sɔrɔ ka taa bila farafin kalo tile 29 na dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 16 o dafala ka bɛn bi tɛnɛma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 22 la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko doloba min bɛ mara la ni wagati na n'o ye marsi ni arabu ko a ma ko mariku ni an yɛrɛ ko a ma ko hɔku o hɔku dolo in o de bɛ mara la ni wagati in kɔnɔna na n'o ye bele mɔgɔw ka dolo ye a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔnw bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye baara min ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ métier de guerre kan minnu bɛ fini don an ka fini tabagaw surasiyaw fo ka taa se gendarmeyaw ni polisiyaw ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ni baara kofɔlen ninnu ka di o mɔgɔ ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka taa se sport baaraw ma ani nɛgɛ baaraw métallurgie baaraw olu ka di ninnu na kosɛbɛ wa dɔgɔtɔrɔbaw bɛ bɔ ninnu na minnu ka baara bɛ tali kɛ opération baara kan chirurgie o baara kofɔlen o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka taa se dugutagaw ma dugu voyagew olu baaraw ka di ninnu na kosɛbɛ bana mun bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ kunkolodimi kan ninnu kan k'u hakili to u yɛrɛ la choc minnu bɛ mɔgɔ sɔrɔ kunkolo la kunkolo yan fan fɛ kunkolodimiw ani ɲɛdimi fo ka taa se nun ni da ani tulodimi ninnu ma ninnu bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la ni bana kofɔlen ninnu na kosɛbɛ hali den minnu bɛnna ni wagati in ma i bɛ taa sɔrɔ a den caman ka jogini da bɛ kɛ kunkolo yan fanfɛla ye an bɛ ni kunnafoni ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ jatigɛ walew ani basigibaliyaw olu kundalen don aw kan kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka farati aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni jama seman ca yen nɔ a yɔrɔ ninnu na aw ka hakili to aw yɛrɛ la nka fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kan o sinsinnen don garisɛgɛ o fanga ka dɔgɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala dawuda ka so mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko janfaw de tigɛlen don aw kama jan caman dalen don aw ye aw bɛ se ka bɛn jan ninnu kɔnɔna na cogoya min na ka se ka kumasulu sɔrɔ nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka ko man bon mɔgɔw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ nka aw yɛrɛ ka tiɲɛ fɔ ani aw ka jija ani aw ka baara ɲuman o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ kamasɔrɔ lagosi mana ta ka aw sɛgɛrɛ cogo cogo ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw yɛrɛ ka baara ɲuman kɛlen dɔ olu de bɛna kɛ sababu ye ka se ka o ko nɔgɔya k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisɛgɛ o ka girin ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko wasa ani yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ wa yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen don aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ kibaruya nafamaw aw kun a mɛnna aw kun sigin bɛ ka minnu makɔnɔ ko aw bɛ se ka na nisɔndiya sɔrɔ o kibaruya ninnu na dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ
juin kalo tile 21 na kana bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw mɔgɔ minnu bɔgɔ tara Idrissa ka so funteni samiya kalo fɔlɔ denw kansɛri ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasa ni yɛlɛdaw olu siraw dayɛlɛlen don aw ye ni sira in fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ko ni aw ye wulikajɔ banba a ka ca la a ka laɲini caman bɛ yen nɔ k'a bɛ se ka wasa sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kibaruya siraw olu jɛlen don aw ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na kana bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo kana bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ci balilenw olu de bɛ bina ciw aw kan nka o de bɛ se ka kɛ sababu ye fana o wulikajɔ n'u cɛsiri bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma garisɛgɛ balilen dɔw lase aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ kibaruyaw a bɛna kibaruya sɔrɔ fana kibaruya minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛda lase aw ma aw ka kɛnɛya o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ani jamaw kundannen don aw kan kosɛbɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye fan caman fɛ aw ka ko ka di mɔgɔw ye a ka ca la aw ka wulikajɔ caman bɛ yen nɔ n'a aw wulila kama nin wagati in kɔnɔna na a bɛ se ka wasa sɔrɔ a la a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ jigisigi kumaw olu barikalen don aw yɔrɔ la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansi kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so furuso denw balansiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko kɛlɛw ani mankanw olu de bi aw kun kan kosɛbɛ fo aw ka se aw dusuw la aw ka se aw yɛrɛ la a ka se aw ka ko kɛcogo la ka bɛn ni mɔgɔw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko man bon mɔgɔw bolo kosɛbɛ ko fitinin a bɛ se ka wolo koba la aw bolo fo aw ka dusu bila ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka cɛsiri ka wuli ka jɔ aw ka laɲiniw nɔfɛ ka aw ɲɛ ci ko caman kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛda lase aw ma n'o tɛ ni aw ko k'a b'a bɛɛ woloma ni dɔgɔkun kɔnɔna na dɔrɔn aw bɛ se ka degun sɔrɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Scorpion mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so Kawla kalo 2nan denw Scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko kɛnɛya o sinsinnen don nka aw ka wulikajɔ barika bɛna bonya sira caman fɛ fana a ka da aw ye farikolo bɛ se ka lafiya cogoya min na ko gɛlɛya bɛ se ka don o kɔnɔna na kamasɔrɔ wulikajɔ olu siraw dayɛlɛlen don aw ye fan caman fɛ wa dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ka se k'aw hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mankan misɛnninw ani mɔgɔ dalen mɔgɔw olu kundannen don aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu Taala ka so Sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka ko ka di a balimaw ye aw masuruna mɔgɔw ani aw baarakɛɲɔgɔn mɔgɔw aw ka ko ka di olu ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ nka fɛn bɛ tali kɛ sɔrɔ kan garisɛgɛ kan ko o sira o fanga o ka dɔgɔ kosɛbɛ don ta fanga ka dɔgɔ wa n'aw m'aw hakili to aw yɛrɛ la ko bɔta de fanga bɛna caya min bɛ aw bolo ka kɔrɔ ko bɔta fanga bɛna caya ka tɛmɛ don ta kan yɛrɛkɛli o barikalen don aw ka ko la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ wa kɛnɛya o kɔni o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw Capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna ko sira ka fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ sira caman fɛ a ka kan aw b'a fɛ aw ka laɲiniw ka sabati cogoya min na a ka taa sira minnu fɛ ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na bana min o fanga ka bon nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana kɛnɛya o ma sinsin aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo kana bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la farifaga walew olu bɛ se ka aw sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw Verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko jigitigɛ kumaw ani banaminiw kuma minnu bɛ se ka aw dusu bɔ o waleyaw de ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka dusu bila ka se ka basigi kɛ aw tagamabere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela
nga ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ a bɛ se ka wasa balilen dɔ sɔrɔ a bɛ se ka wasa balilen dɔ sɔrɔ garisɛgɛ balilen dɔ sɔrɔ yɔrɔ janfɛ garisɛgɛw o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ani yɛlɛda yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso de mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko mɔgɔw kun dalen don aw kan kosɛbɛ fɛn bɛ ni mɔgɔ minnu bɛ feere kɛ ninnu na sugu kɔnɔnaw na walima plateau kan feerebagaw olu bɛ se ka tare caman fɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ jama kun dalen don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan jama nafamanw don fana jama ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka yɛlɛda lase ninnu ma ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ wagati ni y'o wagati ye ni aw wulila ka jɔ aw ka ko caman na aw bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔta sɔrɔ aw ka wulikajɔ ninnu na a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko halisa an bɛ bele mɔgɔw ka wagati la n'o ye funteni kalo fɔlɔ ye funteni kalo fɔlɔ an bɛ o de kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ mɔgɔw kan ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ ni wagati in na kosɛbɛ wa bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to i yɛrɛ la fɛn min bɛ tali kɛ accident kan ani tasuma kasaraw olu barikalen don ni wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ mɔgɔw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to u yɛrɛ la ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ saraka min n'o o barikalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ ŋɔmi kun 100 k'i hami d'a kan ka saraka denmisɛnw walima garabuw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun gɛlɛya bɛ se ka tɛmɛ i kan cogoya mun na o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ yiri kuru 3 cɛw kuru 4 musow ka a bɔ k'i hami d'a kan k'i ko n'a ye ka wasa n'i ka kunkɔrɔta dɔgɔkun yɛrɛ bɛ se ka laban basigi la i bolo cogoya min na o bɛ se ka nɔgɔya don a ka ko la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla saraka min b'an bolo k'a fɔ ni ye o ye tamasiyɛn de bɛ ninnu yira an na bari anw yɛrɛ ye jɔn ye nka ni mɔgɔ min y'a kɛ ala ka barika don a la an ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ n'an ma foli bila dolo karamɔgɔ Mamadu Dawula fo yan fo Kucala an ka foli bɛ a ye ni wagati in kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na